Sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ ani a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔlen ko radio Mali la n'o radio fréquence 93.8 kunnafoni a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba bisumada in na fasiliti sɛbɛnw ye min d'a ma a ɲɛ minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kosɛbɛ kunnafoniw n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere ninnu ye kunnafoniw ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni dɔɔni yan'an ka mawulele bi sɔgɔmada in na Lasinɛ bɛɛ jara mouvement ɲamadon MPCD ka démocratie kɔkɔrɔma don kosɛbɛ démocratie a bɛ ka tan ka ci galama la an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ Lasinɛ bɛɛ jara an na walawala limanaw ka u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ Ala sɔnna ma Keriba an ti don an bada o kɔni an ka dugawu k'an ka jamana ba in ye Mali ba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo sago jugu sago Ala ka jamana in kɛ maliyɛn yɛrɛ wolow sago ye Ala kana jamana in to janfa la abada janfa jugu min b'an ka jamana in nɔfɛ Ala k'a sama ka bɔ a kɔnɔ Ala k'o k'a kɛ Ala yɛrɛ kama bi donba in barika kama ba Awoyi Tarawele i b'i fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa ka na Keriba Samake Isufa fasiliti sɛbɛn min bolo bin ka cun o bɛ bɛn jire a ka bi bɔli fasiliti sɛbɛnba o de Usumani Jalo kɛ a y'a Usumani Balo a y'i bolo da kan ko Keriba a ko cogo di a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi les forces spéciales en Afrique de l'Ouest traqueurs de terroristes ou de présidents ɲininkali tobi kosɛbɛ Keriba Samake force spéciale k'a bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ sabula olu kan ka wuli ka jɔ kɛ min ye banbagaci wale maaw ye k'u kunbɛn ko ye u kana dankari an ka jamanaw la kuma tɛ jamanadenw ma force spéciale a b'a yɛrɛ ɲininka bi ko ye min ye Usumani Balo ye k'a fɔ yala olu i ka dɔn k'a fɔ u ka wuli ka jɔ a bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ banbagaci wale maaw de kunna wa walima président Fale ɲininkali kɔni Keriba Isufa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ force spéciale ye ni o dilanna an ka jamana faamaw bolo awa banbagaci wale min bɛ tala ka diɲɛ magɛn bi farafinna yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko diɲɛ fantan naani a ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi banbagaci wale maaw u bɛ ka wo ɲini ka don ayiwa diɲɛ kɔnɔ bi ko in dugu bɛɛ lajɛlen Mali kelen tɛ awa i ka dɔn k'a fɔ farafinna kelen tɛ a ko a bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la bi faamaw u ye wulikajɔw da ka miliyaw da ɲɔgɔn kan ko in min ye i ka dɔn k'a fɔ force spéciale ye ka ninnu dilan a kama ninnu tɛ dɔwɛrɛ ɲa koyi min ye nin banbagaci wale maa ye u bɛ se ka kɛlɛ cogo min fɛɛrɛ min b'u bolo k'u ka fɛɛrɛw olu kɔkari ko force spéciale dilann'o de kama a ko mɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka ba Maliba ye colonel Asimi Koyita a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ ale ye force spéciale ye force min ni Laji Ibrahim Bokari Keita n'a yɛrɛ ye a labɛn kosɛbɛ koyi o ko ni cɛba min kofɔlen ye nin ye a tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ Kidali force spéciale a tun b'o kunna in koyi a y'i waati kɛ u y'a sama tuguni ni kana n'a ye Bamakɔ kɔnɔ koyi force spéciale kana daga u yɛrɛ kɛrɛfɛ yan n'o ye palais de Kuluba ye a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi min ye colonel Asimi Koyita ye ko bɛ daminɛ Mali de la a ko ale kɛra maa fɔlɔ ye maa min force spéciale ɲɛma ye min ye ayiwa famakɛ ordre dila maa min bɛ ordre d'a ma a yɛrɛ ka ordre d'olu ma sa Isiya i kɛ tan tayan bɛ Keriba Samake a ko min ye Asimi Koyita ye a ye Laji gun wa i ka dɔn k'a fɔ uti kalo tile 18 san 2000 ani san 20 ni ka dɔn ka Laji bila congé la koyi ka a datugu Keriba k'i sigi a nɔ la min ye Kuluba ye bi a ko Asimi Koyita ale yɛrɛ de bɛ ordre dila ye Keriba Samake a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Laginɛ a k'i ka dɔn k'a fɔ force spéciale Alpha Condé a ye min wele koyi ni ka bɔ Faransi jamana kan n'o ye Mahamadu Doumbouya ye Doumbouya kɛ Keriba Samake ko ale fana nana
min ye kalo ka fɔ laɲini force spéciale kana o dayɛlɛn koyi Alpha Condé kɛrɛfɛ min ye Alpha Condé ye fanga ba ale bolo mandat 1 ka mandat 3nan ko walakata ka da kan o mandat 3nan yɛrɛ Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kalo ka fɔ Alpha a ka fanga tun bɛna kɛ de sa i n'a fɔ a ma fanga yɛrɛ kɛ koyi sabula constitution kura nana min bɛ ayiwa i kalo ka fɔ fanga kɛ san 7 wa san 7 ou san 6 bɔɲɔgɔnko ye Keriba Samake a ko Alpha tun bɛna o 2 wɛrɛ kɛ koyi sabula constitution fɔlɔ a y'o de kɛ san 10 in kɔnɔ o constitution kura o bɛ ko min n'a sɔrɔ a ma deli k'a kɛ yɛrɛ de i b'a faamuya kosɛbɛ a ko min ye ayiwa i kalo ka fɔ nin force spéciale ye anti terrorisme a y'a ko a ye président Goudou kosɛbɛ o kɛra Keriba parce que sɛbɛn ko a ko nin waleya min ni bi farafinna kɔnɔ yala force spéciale minnu bɛ farafinna kɔnɔ bi a ko siga kelen dɔ ma bi kosɛbɛ koyi min ye Niger de ka bɛ yen nɔ Mamadu Bazoum k'a ka yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ Keriba Samake a ko min ye i kalo ka fɔ Burkina Faso ye ayiwa i kalo ka fɔ Marc Christian Kabore ko dɔ b'a kɛrɛfɛ o fana labɛnnen don Keriba a ko ni constitution n'i b'a fɛ k'i tulonkɛ la cogo dɔ la a k'i ka dɔn k'i bɛ taa o kɔni siga t'o la an y'a sɔrɔ ka bɔ Jire kɔnɔ a ka bi bɔli Keriba mɛ hakili to i ɲɛ mɔgɔw fɛ awɔ kɛ walayi Tɛnɛlo kan dengu kosɛbɛ Ala ka nɔgɔya kɛ banabaatɔ bɛɛ amin arabi an k'i ta Isufa le reporter ale bɛ n bolokɔrɔ bin tuguni a y'a yira k'a fɔ ko min ye Umaru Mariko ye n'o ye docteur Umaru Mariko ye ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko Maliba in ko a mago bɛ nɔgɔya la koyi a mago bɛ basigi la o kun kɔnɔ la ko Maliba in k'a mago bɛ dɛmɛ na ka sababuya kɛ ko caman bɛ yen olu tɛ ka taa u tagabolo kɔrɔw fɛ o kɔrɔ sa ko sira caman ko bilalen don Maliba in kɔnɔ sariya o siratigɛ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ Umaru Mariko reporter a ka bɔlen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko maloya k'a tɛ mɔgɔ faga Mali la bilen ka sababu kɛ ko si jɔlen tɛ i jɔyɔrɔ la koyi ko n'i y'a jate minɛ ko wagati tɛmɛna yan M5 RFP ale ye jɛkulu min n'ale ye wulikajɔ kɛ fo ka kɛ sababu ye min dankarila Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la ko o wulikajɔ sababu la Isufa ko maa damadɔ minɛna M5 RFP kɔnɔna la u ye tiɲɛli minnu kɛ k'u minɛ k'u ka taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan u ka kiiri kɛlen kɔfɛ u taara u datugu ko kalo 6 kaso o kalo 6 kaso u y'o daminɛ tile damadɔ Ibrahim Boubacar Keita dankari kɛra ale ka fanga la koyi o maa minnu ni olu bɛ kaso la ni kiiri y'a yira k'a fɔ ko u bɛ kalo 6 kɛ kaso la u datugulen ko olu taara labila koyi k'u taara olu bɔ kaso kɔnɔ o kɛra an ka polisilaka ninnu yɛrɛ de fɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko polisilaka minnu yɛrɛ filɛ ka wulikajɔ kɛ nin ye ka taa u ka ɲɛmaa dɔ bɔ bolo la ko o polisilaka kelenw yɛrɛ de taara M5 RP ka cɛden ninnu ka taa olu bɔ bolo la ko o cɛden ninnu Isufa ko fasodenw taara ka olu kunbɛn n'u bolo 2 ye ko sariya bɛ min Maliba in kɔnɔ an ka fasi la ko a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu n'olu tun ɲangini filɛ nin ye ko yala ko olu ka wusa ni maliyɛn tɔw ye wa nanzarakan na a y'a ɲininkali kɛ yan koyi ko est-ce que ces casseurs sont des super maliens ma b'i yɛrɛ ɲininka yɔrɔ ɲininkali ka kan ka kɛ Umaru Mariko a ka nin ɲininkali kɔfɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye dankaribaga ye minnu ye dankari Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la n'o olu bɛ wele ko pusisiw ko ani olu n'u ka pusisiya siɲɛ 2 o to ye sa wa coup d'état siɲɛ 2 ko nin si tɛ sariya kɔnɔ ko nin bɛɛ ye sariya sɔsɔ de ye koyi Umaru Mariko a kumana yan o y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ ko sanga ni wagati ko an bɛ fili an ka kɛlɛ la an k'an ka kɛlɛ kɛ cogo min na an k'an ka an tɔgɔla kɛlɛ min kɛ ani wali kɛlɛ min kɛ k'an bɛ k'a bɛɛ kɛ fili kɔnɔ ko n'i y'a jate minɛ ko Isufa a y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko ye min bɛ taa an ka sariya kɔn k'a bɛ taa an ka sariya contre la koyi a b'an ka sariya sɔsɔ kosɛbɛ ko nin ye baara ye Maliba in kɔnɔ a daminɛna a mɛnna ko n'i y'a jate minɛ sariya tigilamɔgɔw k'olu tɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo la olu ka baara kolon o de bɛ ka fasoba in ka a tɔ ɲɔngiri ko n'i y'a jate minɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ko u bɛ ka kiiriw fɛn fɛn tigɛ sisan k'i b'a sɔrɔ k'a bɛɛ bɛ ka kɛ ni yurugu yurugu ye a bɛɛ bɛ ka kɛ ni yɛrɛkow ye ko sariya a tɛ
ka kiiriw si tigɛ a sigicogo la a tigɛcogo la bilen ko o de ye Maliba in sɛgɛn kunba fɔlɔ ye ko a bɛ tila k'a fɔ tuguni an ka sariya tigilamɔgɔw ye ko k'u ka sokɔnɔlaw furan fɔlɔ yanni u ka n'a fɔ k'u bɛna kɛnɛmala furan ka sɔrɔ sokɔnɔla yɛrɛ ma furan ka ɲa ka sababu kɛ jogo ani danbe k'u k'o lajɛ ko ye k'ale Umaru Mariko ale kɔni bɛ nin sɛbɛkɔrɔ fɔ bi ko ye k'an ka lajɛ k'an ka sariya bato n'an y'an ka sariya bato o de ka ɲi ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye baara minnu ni olu kan ka kɛ an ka sariya tigilamɔgɔ fɛ k'u jɔlen t'u jɔyɔrɔ de la koyi n'i y'a jateminɛ jɛkulu kelen min kɔni bɛ yen an bɛ don min na ko bi n'o n'a kumakan bɛ ɲɔgɔn na ko o jɛkulu tɔgɔ de ko MDP kabini san 2000 ani san 19 novembre n'u y'o sigi ko o kɔni o sɛgɛ t'a la o bɛ ka baara kɛ ka ɲa ale yɛrɛ tɛna ko kɔnɔ sa wa walima a na ko ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko comité M5RP ale ni CNSP ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u ye an ka sariya k'a minɛn yɛlɛma kɛrɛfɛ ka sababu kɛ u mago b'u yɛrɛ de la ale bɔra M5 la nin b'a yira k'ale bɔra kɔnɔ sinon a yɛrɛ fana tun b'a la a bɔra kɔnɔ ale bɛ MDP in de la n'o tɛ M5RP a filɛ ka o ni CNSP jaba wɔrɔ cogo min na k'u y'an ka jamana u y'a sariya minɛn yɛlɛma ko ye ka nafolo ka sababu kɛ u yɛrɛ kun jɔrɔli ye ko ye k'ale kɔni bɛ min fɔ ko min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn dan ye o de ye n y'a f'i ye o de ye MPD in ye i m'a nansarakan na ko vivement la démocratie populaire pour mettre la fin à la démocratie de l'argent qui a vendu le pays au prix au franc donc Isufa a ka kuma b'o de yira sa o min ye fasoba in ye ko u y'an ka faso in jeni ko ye u y'an ka faso in u ye a tiɲɛ u y'a nafolo ko bɛɛ taraki a ko n'a a kan ka kɛ k'a si tɛ ka kɛ ka ɲa ko o pusisi kelenw ni o M5 kelen bibilama k'olu bɛ k'a fɔ ko mɔgɔw k'u man kun Umaru Mariko y'a fɔ k'olu t'u man kun olu t'u man kun ko MDP k'a tɛ a man kun ko kɛlɛ ko ɲɛtaga fɛn do kɛlɛ u tɛna bila ko fɔ ara ye o ka ta maliyɛnw fɛ Umaru Mariko Dr Umaru Mariko ale ka laseli ni les reporters ka bɔlen kɔnɔ a ko ten Umaru Mariko a fana ka to yɔrɔ kelen na ten sa nakura mana a b'a kɔnɔ kosɛbɛ n'a ye dɔɔnin k'a kɔnɔ a b'i fosi ka critiquew daminɛ kosɛbɛ ka to yɔrɔ kelen na sa an k'ale fana taabolo dɔn sa n'o tɛ M5 na jamana in kɔnɔ ale taabolo ma dɔn kosɛbɛ o kɔni a taabolo ma dɔn minɛ n'i nana bi k'a ka di jama b'i kɔ pa après bɛna jɔ i ka micro sanfɛ a b'a palaka k'a di maaw ma kosɛbɛ ne fila saba b'a fɔ ko ni Umaru bɛ ɲɔgɔn fɛ o ni Umaru bɛ ɲɔgɔn fɛ une semaine après a bɛ t'i den kɛrɛfɛ tuguni ka da yɛlɛ kan tuguni kosɛbɛ a k'i tilen sa an k'a dɔn a fana taabolo ye min n'o tɛ M5 na a sɛbɛn kumana wagati dɔw la minɛ a kumana wagati dɔw la kosɛbɛ n'an tilara k'a jateminɛ ja ye dulɔkinin kɔ jɔ olu la a ye duloki kɔ gosi kosɛbɛ kɛlɛba Sumakɛ Isufa ale sɛbɛn n bɛ n bolo yɛlɛma ko ye o bɛ bɛn indépendant a ka bi bɔli fasili sɛbɛnba Musa Sayon Kamara a ko min ye kalo k'a fɔ CEDEAO ye kɛlɛba o ka ciden n'o ye ayiwa i kalo k'a fɔ délégation min n'ale nana ayiwa CEDEAO ani diɲɛ matɔgɔya la i kalo k'a fɔ septembre kalo tile 5 anw ka jamana kɔnɔ tile 3 voyage don ko ye tile 3 ɲɔgɔn ye kɛlɛba k'u nana o munumunu kɛ ko ye munumunu ko jaabi bɔra la kunu min ye ayiwa i kalo k'a fɔ tile 3 voyage ye ayiwa ko a ɲɔgɔn ye o k'a bɛɛ lajɛlen a kulubo karila kunun ko ye kunun ko min ye i kalo k'a fɔ Goodluck Jonathan a n'a nɔfɛ maaw ye a ko min ye parti politiquew ye kɛlɛba olu ka sigi k'a fɔ kɔfɛ min ye i kalo k'a fɔ a tɔgɔ ye di société civile a n'olu ka sigi ka kɔfɔ kɔfɛ premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga a n'o ye sigi ka fɔ kɛ ko ye kɛlɛba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ani i kalo k'a fɔ président de transition actuelle n'o ye ayiwa i kalo k'a fɔ colonel Assimi Goïta ye a k'u ye sigi ayiwa i kalo k'a fɔ a taara dantigɛliw ko ye dantigɛli ninnu kɔnɔna la min ye i kalo k'a fɔ CEDEAO ka ciden awa kɛlɛba k'a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko i kalo k'a fɔ ko CEDEAO ko kɔnɔnafili min b'u la bi o de i kalo k'a fɔ ayiwa baaraw ka suma kojugu baaraw ka suma préoccupé par l'insuffisance d'action concrète dans la préparation des élections
kasuma mene ako president ya ya bisimila kanya koyi mali ye aywa ikalo ka fo jamana ye jigitugu jamana do koyi jamana do kikalo ka fo aywa uta fo no mako ambe jembe kumbe ko sebe awo ko ni ko jatiga jamana do koyi kereba soge lu kumbe la kanya me president otato ni meta wa mini mi chen wo vie koyi ikalo ka fo au kasuma ko kasuma baraw na tablo la baraw kasuma boni ata kalaje ako biema be romina ko bi ako bela jelen kumbe ay way kala fo bulu fabe aw kan koy ka fo ay wad daflaina minye chronogramme ona bossa anga nyesi ay way election na bula kunga koy ka nyesi baraw ma baramu no be jamana la fiabi ame ko ni ata kalaje ako baraw kasuma koy minye president bandawe atase mutarwani ma olu blali bi odiala nye mais kado ka fo président premier ministre Choguel Kukala Mega ana novembre bi président aw yere ka bara akasuma kojugu aba teliasa bara obisi ka tela tuko minna ka chronogramme ko lu bela yere ne amma yani kado ka fo uti chamake atoka di octobre chamake ikirba jama kala fo tiara la octobre chamake ozerao akoni ya takalaje akoni ye ikalo ka fo docteur Choguel Kukala Mega alika aywa ikalo ka fo wulero lube bolla munka alisa woli alwa ka kuma fole fole nuye koy kada conference la jona aywa nika conference ka jabi jamana ka barake noy ni organ unique election de ken niye aywa ko alisa o doni tanga jamana ko koy ni ko jona tani alika kuma ka nge nuye ka fo ali bi ni election avec un organe kelemiye kiriba ko madon alisa way kalo ka fo diema bala jelen filen ka amfle be president do koy ana tani election na jona tuko mina o jamana nyama kura o kana aw ko kalo ka fo no kera kiriba alibi akolo o mena tasa me kalo ka fo sanction o no be malini ay kalo ka fo diema je akolo international ka sanction mu manka kida o pambe ko daze ay bangu ni ba be fo ma kiriba ko sanction ma o koni ama wole fo ila o koni o sanction ko ma wole abanola de ko jatemelo ya yira ko baraka su ko sanction ti ko sebe empêcher nyama be na sa be ni abe ni fani ni ala sana sanction ti wuli ku keba no ye isufa bani ni jongo akoni ya takalaje minye aywa ikalo ka fo Choguel Kukala Mega ikalo ka fo no kuma sulu ko ya amma ko yi premier ministre kura ko ni ale nani bije ko baraw ko suma te ko so ko yi baraw ko suma ya keba ma ti na ro kan ko yi alibi ni Choguel Kukala Mega keba baraw ko suma o yi me kalo aka kuma keleni wole ba da ko yi oni aywa transition amba ke ka datuma kirba asika kesa kusube asaka akabe aiwa basi ona kabsika ke on ensemble la awo dole da mala o fay ako Choguel Kukala Mega awako alibi e bala ko abisika ke ka be adati follow ma awako mala diema nyebe malila ko yi nyebe transition na wa nyebe e Choguel Kukala Mega la na kira ketula okuma abijaji Fadi anya sama ninga bo ne bana muno akabi boli musa san ko bala na foli bay okay isufa scorpion ale ka bi bole men bolo koro akoli ameta tumarange olu ka kene kono miye au conseil des maliens de l'extérieur isufa geleabe ale yoro in kono amena koyi geleya min ni a bɛ bɔ nafoloko kan geleya min ani a bɛ bɔ baaraw yɛrɛ tagabolo kun kan geleya min ni a bɛ bɔ u ka ɲɛmɔgɔ ani tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ haka jasa u ka jɛkulu ani Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ isufa min ye nin bolofaraba in ye ni o ye tunkarankew ka jɛkuluba in ye isufa an bɛ don min na i ko bi a ɲɛmaya sigi o bolodalen don ɲɛmɔgɔ min ni ale bɛ yen an bɛ don min na i ko bi n'ale tɔgɔ ye ko Abibu Sila Abibu Sila an bɛ don min na i ko bi ale a ka tɔndenw u si t'a fɛ bi ko ye u y'a yira k'a fɔ ko ale kabini a bilara cɛ dɔ in nɔ la
isufa ko danaya min tun dalen do Habib Sila kan ko danayi ko a y'a minɛ jɛgɛ a mɛnna malien de l'extérieur a cɛ n'a muso ko u bɛɛ lajɛlen jigila tigɛra a ka baaraw tagabolo fɛ kun kɔnɔ sa ko u yɛrɛ u tigɛra la koyi ka sababu kɛ a ka ko tagabolo si man ɲi nafolo ko b'o la isufa ni baarakɛyɔrɔ yɛrɛ fɛn fɛn ta Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali kɔ kan a bɛɛ ye nafolo ko ye wa a bɛɛ de bɛ nafolo dun na ten nafolo kasabiw isufa ni malien n'a ma k'i bɛ voilà o de ye gɛlɛyaba de y'an ka faso kɔnɔ ni i da tura fɛn fɛn na k'o ye nafolo dun a bɛ an bɛ don min na i ko bi ko a sigilen ka bila ko conseil malien de l'extérieur ale ɲɛmɔgɔya la ko a ɲinana a sigikun kɔ ka sababu kɛ min ye u ka sariya sɛbɛn minnu ni olu bɛ wele ko statut ani règlement intérieur k'a ma o kɔnɔkisɛ kelen bato a tagara sira wɛrɛw de fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wa an bɛ don min na i ko bi ko ale k'a ni u ka ɲɛmɔgɔya ko mankan ko ye ka sababu kɛ isufa ko a yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan k'a yɛrɛ kɛra maliden yansa ko ye a bɛ kalo 6 bɔ ko don o don k'a bɛ yalala yan ten ministre ni ɲɔgɔn cɛ ko den tununen sɔrɔ yɔrɔ kelen t'a la ni a nana u yɛrɛ ka ministre so la sa a bɛ bɔ a bɛ t'i munumunu ministre so wɛrɛ la o bɔlen kɔfɛ k'a bɛ bɔlɔn kɔnɔ ten wa ni maaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la ten a bɛ ka mɔgɔw ɲini ten nin bɛɛ kun ye mun ye Isufa walasa ko ale Habib Sila kelen walasa a bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ tuguni ni o y'u ka ɲɛmaya ye u ka présidentya min ni bɛɛ lajɛlen bɛnna kan ka yira k'a fɔ k'olu kɔni tin'u bolo jɔ a la bilen wa a tɛna kɛ olu ka ɲɛmɔgɔ ye bilen diaspora bɛɛ bɛnna o kan ko ye o y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu hakilina ye min ye o siɲɛ wɛrɛ o ye yɛlɛma o ka don u ka nin instance in kɔnɔna la ni yɛlɛma ma don a la ko tiɲɛ la ko sigikun tɛ jɛkulu in na ko hali u k'a ci ko ye an bɛ don min na ko bi u bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min kan sa o ye k'a yira k'a fɔ ko cɛbɔ kɔni ko u b'u bolo ka ban ko ye o cɛbɔ in ko o tɔgɔ ye ko Isiaka Traoré Isiaka Traoré ko ale bilama ko ho conseil malien de l'extérieur a jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko u jigi yalamɔgɔ de ye ale ye ko ye ka sababu kɛ ale ani ɲɛmɔgɔ tɔ ninnu u ye tiɲɛta kɛ ko caman kɛ kalafiliw senfɛ a ma se ka sira sɔrɔ nka an bɛ don min na ko bi ko olu kɔni ko u jigi bɛ ale kan ko ye min ye Habib Sila ye a fana jigi b'a kan ko ye walasa Isiaka ale a bɛ se ka Isiaka la bi Isiaka kana kɛ président kura ye ko a ye yɛlɛma don kow la Isufa ni ɲɛmɔgɔya sigi ma se nafolo ko la ko ye ko ja ni mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka kɛ nin ɲɛmɔgɔ ye i bɛ 1,10,000,000 de bɔ k'o da kɛnɛ kan o 1,10,000,000 o bɔra min ni ɲɔgɔn suɲɛ kana kɛ ɲɛmɔgɔ ye munna an tɛ tila k'o suɲɛta ɲini k'o bila an ka ɲɛmɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nin tɛ an ka ɲɔgɔn bila suɲɛli la ye wa Isiaka bɛ nin 1,10,000 bɔ min sisan Isiaka mana nin 1,10,000 sɔrɔ ka na di ko ye awɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa nin kɔni ye gɛlɛya ye gɛlɛya min ni a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ye dɛ u dun fana k'a bila u kunna ko u jigi kɔni ye Isiaka min ye Isiaka ale n'a ka wari ɲini kana sa o min tun ye u ka kalafili tɛmɛnen ye u y'a bɔ a ma kun kɔnɔ sa labɛn o de bɛ senna halisa Fasiri ale kɔni a ye caman fɔ an bɛ dan yan bi ka kɛɲɛ ni I Sangare ale ka laseli ye Scorpion a ka bi tarasadonya bɔlen kɔnɔ na Ala sɔnna Keliba Isufa ko janfa tiɲɛ n'i y'a mɛn sira la awɔ a bɛ bere ko de la kosɛbɛ kosɛbɛ kana namara gosi ka bɔ yen Keliba Mali Isufa nin ye kunnafoni ɲuman ye wa an bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ min i ka dɔn k'a fɔ le maire du district de Bamako awɔ Adama Sangare Nkote awɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Fasidi sɛbɛn Abdoulaye Kamara Jara ko awɔ a ko min ye chambre d'accusation la cour d'appel de Bamako ye a ko kunun a ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ olu di ko ye min ye Adama Sangare ko k'a bila a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ a minɛcogo k'a ma ɲɛ ko ye violation du code de procédure pénale walayi waati bɛɛ kosɛbɛ bɛna minɛ ten a minɛcogo de t'i ɲɛnabɔ kosɛbɛ un maire de district mɔgɔba dɔ
kosɛbɛ wa e ka dɔn k'a fɔ officier d'état don aw don police ka ɲɛmɔgɔ don n'a bɛ minɛ awɔ a man ka minɛ cogo la kosɛbɛ Isufa an ka taa ɲɛɲini kosɛbɛ o kɔni ka a kibaruya da radio festival lamɛnbaa bɛɛ tulo kan ni Ala sɔnna parce que sɛbɛn ye min fɔ a ko cogo di o de ye i ka dɔn k'a fɔ min ye Adama Sangare ye n'ale ye Bamakɔ maire ba ye Koriba ko bi a ko i ka dɔn k'a fɔ min ye kunun cour chambre d'accusation ani cour d'appel de Bamako Koriba k'u ye ayiwa ordre di ko ye ko ka Adama Sangare bila sabula a minɛ cogo ma ɲa maire tɛ minɛ nin cogo la surtout Bamakɔ maire ba Koriba ko ka kunnafoni kɛ mun ye min ye dossier min n'ale kuma mɛnna senna wa dossier min n'a yɛrɛ kiriw banna fo ka Adama bila ale nɔfɛ a ye nafolo mugu sɔrɔ a waati la ko ye min ye 120 millions ye Koriba k'a y'o sɔrɔ k'a bila Bakarisola dɔ sɔrɔ ale ka so wa i tɛ cɛ to sa tiɲɛ o don wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Adama Sangare wa n'ale maire district ye ko ye Koriba ko a ka avocat indépendant ko k'a ye ayiwa dasalimana ko ye dasalimana min ni a ka avocat ye a k'u y'a jira k'a fɔ min ye Adama Sangare ye gɛlɛya min b'a nɔfɛ Koriba ko k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlenna ko ye wallahi k'a ɲɛɲini ji ɲɛma a kan ka ɲɛɲini a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi min ye i ka dɔn k'a fɔ tribunal chambre d'accusation ye Koriba ko ale ni Adama tɛ ɲɔgɔn na ko ye u ka cɛ bila ten sa cɛ ba in k'u k'a bila k'a ye dɔ kɛ ni taba la sa affaire min n'a ma daminɛ bi depuis cinquantenaire waati o ko kelen don koyi ka balo fɔlɔ la ka na Kuluba siraba kelen Koriba ko lumière ko nin kiri kɛra kaban kuma caman bɔra nin kɔnɔ Adama nɔ ma y'a la ani ɲagatini min ka kan o dara kan a ye 100 ani 20 sara ka taa ta tuguni ni affaire kelen na affaire a suivre Koriba an bɛ taa nin ɲɛɲini ka n'Ala na kira sɔnna an y'a sama ne ka bɔ ne bala kɔnɔ a ka b'i bɔlen le reporter a bɛ n bolokɔrɔ Isufa a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka transition ɲɛmaa kɔrɔ ye ni ale ye Bandaw ye ni Moktar Wan yɔrɔ olu u labilara kabini utu kalo tɛmɛnen tile 27 u labilalen sa Isufa min ye Bandaw ye a y'a diinɛ tigɛ mɔgɔw la ko ye a ko a tɛ mɔgɔ bisimila fɛ ye a tɛ kuma mɔgɔ fɛ o kuma t'a ni mɔgɔ cɛ ka sababu kɛ n'a ma ɲɛ ko o bolobɔ kɛra ale ni a ka premier ministre kɔrɔ kan Moktar Wan u bɛɛ b'u ka so sisan u labilara min ka di u ka t'o kɛ sa o kun kɔnɔ la ale kɔni ni fasodenw tɛ a fɔ fɔlɔ ko ye ka sababu kɛ olu ka minɛli sen fɛ min ye maa 2 wɛrɛ ye ko halisa ko bolo tun bɛ olu kan ko ye o ye jɔn ni jɔn ye o ye général Sulemani Dukure ani colonel major Dawuda Sogoba ko olu ko fɔ olu ka bila ko ye Bandaw a ye mun kɛ o la sa a ye i banba nin ko kan ko ye a ma kuma mɔgɔ fɛ a ma maa bisimila o kun kɔnɔ la sa min ye an ka ɲɛmaaw ye sa ani an ka cɛ fila in bɛ maa minnu bolo u y'a lajɛ k'u bolo bɔ u kan o bolo bɔlen kɔfɛ min ye général Sulemani Dukure ale ni colonel major Dawuda Sogoba olu kan sa Bandaw a ye nimisi wasa sɔrɔ o la a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni ye ni officier 2 ninnu ye u tun bɛ u bolo kati de ko ye kabini Bandaw ni Moktar Wan u bilara kabini u minɛ wagati u bɛɛ ma minɛ ɲɔgɔn fɛ sa wa u ye bilali min kɛ ka dɔ to yen sa o de tun ma ja olu ye o y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye utukalo tile 31 ye u ye u bila fɛnɛ u ka to ka so ni laseli min ni y'a fɔ cogo min na ale bɔra le reporter ale ka bɔlen kɔnɔ kosɛbɛ Koriba Samake ale bi an bɛ to indépendant kɔnɔ o bɛ bɛn a ka bi kɔni parce que jumɛnba la rédaction Koriba a ko a bɛ ɲininkali tɔ min ko ye qu'est-il arrivé au docteur Kalilou Doumbouya, ex-secrétaire général de la présidence de la transition de Bandaw? Parce que les gens a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Kalilou Doumbouya ye n'ale ye président ye a secrétaire général adjoint ye Bandaw ka fanga waati ni u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ secrétaire général o bɔra ye min ye Kalilou Doumbouya ye ka na n'o ye a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi
kunungo kalulunya awaki kalo kafo kulesa min kala bandawla awa ani mutarwani alayhi dabo kuma bela jelena koyi katimenaka ekol metriya ye sabula ekol metri do wa bi kalanke kuluba yere de koyi kirba mage min ekalo kafo university kuluba aw kabe kalanke yende kirba mage akoni ata kalaje akoni min ekalo kafo ni chekufulenye kalulunya kwalebe awa ekalo kafo ipodrom de la koyi kunungo kirba kwa bora ipodrom de la wakabi nyesi kulubama wa nekataka kurudi koyi science juridique fesila kirba ena awakikalo kafo ko aywa atuna aywa kalo kafo akaso ani kuluba ani nwanche koyi kirba ngale akwa mere mne kobi akwa mine aywa ni chakuvulenye kirba zumake ma sampisa banjuru bonyo koyi sifina kadlo awai kalo kafo bandao awa utunya nalo alaka ke secrétaire général okuleta kelimdira aka secrétaire général amata nyifa koyi mini kalo kafo janvier kalo 29 janvier akeliba ale nomina kada bandao kelefa koyi sambafla anisa mwani kele wakikalo kafo aman bala la koyi keliba ako mini ikalo kafo nimma ko bolenye keliba ko atununa awai kalo kafo de bikulu koyi anyini mbefa mbeve akoni ata kalaje uyaso dasani mana koyi dasani man no ba yira kafo awaki kalo kafo 20 na le bezuwa de lomu na mali mono jamana ngono jiya kono kele ba kuya be information de la bebara kebam se ka sunu tugo okoni kuma ti do ayire tiye kele ba ko kallu ay kalo kafo docteur kallu duya ay ko kabi akanga nyini fo kayi on a kala tugo mina a suivre ni ala sona anga mawlele ale kele solo namba fo président lansina de jara ene solo aba ne solo kuli bashi bashi fo ite jama rasulullah alhamdulillah aba kifo ki wala man aba jara kokolo maduna anya yi ka fo démocratie be ni ka tien en fait sabula mi cdao unna na tuguni transition kelen kɔnɔna la kana ko évaluer olu yɛrɛ k'a fɔ baara ka suma an bɛ yɔrɔ min na ko bi baara ka suma kojugu aw ka hakilina ye mun y'a la. ok d'accord bisimila. Yusufu diyara n ye donc n bɛ arajo ɲɛmaaso fo k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka Kiriba fo ka o fo n'o ka technicien donc maa maa sɔgɔlen b'a la nin sanga dɔ la n b'o bɛɛ lajɛlen fo. bɛɛ tulo b'i la. Yusufa CEDEAO ka nali ka caya an fɛ yan ne bolo o tɛ baasi ye donc lakɔlɔsiliw don parce que lakɔlɔsili ye mun ye n'i bɛ tɔn kɔnɔ i bɛ kulu la taasiraw de bɛ kulu la donc n'i bɛ kulu kɔnɔ fɛnɛ sariya kisɛ dɔw de bɛ kulu kɔnɔ i kan kulu de bato donc i m'a ye bamanankan na an bɛ to k'a fɔ ko ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo ko dɔ ta bɛ taa ni ye kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka jamanaw bɛ dako minnu kan nin sanga wagati ninnu na ni diɲɛ mɔgɔ ma hakili to an na kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ se ka waleyaw kɛ waleyaw bɛ se ka na dankari an yɛrɛ la parce que souvent i bɛ ko dɔw dabɔ ko dɔ kama n'i ma kɔnɔ a dɔw la i bɛ dankari yɛrɛ la donc Mali b'o gun de kan bibi in na diɲɛ mɔgɔ ɲɛ jɔlen don an na diɲɛ mɔgɔ ka kan fɛnɛ k'an dɛmɛ donc mun ye CEDEAO ta ye n'i y'a jateminɛ olu ka tɔn kɔnɔ u ye comité dɔ de sigi comité de ka baara ɲɛsinnen don pour que ka an ka bɛɛ cɛmancɛla fanga ye pour que ka a bɛrɛ k'a jateminɛ k'a taasiraw jateminɛ donc n'u bɛ fɛ ka jɛngɛ ka to k'a fɔ ye ko k'u tilen donc u ka zi nali c'est pour voir kalata minnu n'a bolo dalen don plus précisément mois de février la ka na n'o ye élection président sigi ye pour que k'a lajɛ concrètement labɛn jumɛn de sabatira pour que o kalataw ka se ka kɛ o b'a la o kelen u b'an lamɛn fɛnɛ et puis u bɛ jamana kibaruyaw kalama même par rapport à la transition comme on le dit voix dɔw b'a ka wuli fɛnɛ k'a fɔ ko ka dɔ fara transition délai kan donc u kulo bɛ nin kuma ninnu bɛɛ la donc a sugu la n'u ma na u ni mɔgɔw ka kuma u ka mɔgɔw miirinan dɔn pour que taasira min b'an yɛrɛ bolo o ka dɔn n'u m'o kɛ a bɛna kɛ ko dɔ don dɔ la an yɛrɛ ma sigi ni mun ye Ala ka n'o cɛ jan donc c'est pour ça u ka laseliw kɔnɔ la
ils ont été très clairs. Au cours de transition, c'est-à-dire chronogramme, on va faire chronogramme clair de la force. Kalata là. Parce que le principe Gambi, Kalata dom fora là, donc Kalaka Kata au donné. Bon, maintenant, Koni Gelabe Boakon, Assise nationale, bon, de mon de la loi, parce que comment assise ka, assise nationale de Pseko au déterminé. Do Yininga, Konapondila, do Yininga, Koni Kalamaseka, don. Kodo ko mun de bina kɛ ko bon assise nationale de Pseko au déterminé. Mais an bɛ donni na bibi na u ko nga principe kɔni pour que an yɛrɛ ye dilemme di pour que an ko o délai respecter. Mais yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ mɛ sɔnni sigi mun kan dɔɔni parce que n yɛrɛ ye premier ministre lamɛn kunu ale yɛrɛ ko 18 mois dir'olu olu ma mais ko en réalité ko 9 mois kɛra fufalaki. Donc finalement ale yɛrɛ commencera ka bɔ ka kɛra ko fo ko 9 mois kɛra fufalaki. Voilà, mais ale ka kuma mais an bɛna jateminɛ donc ale bɛ fɛ mɔgɔ minnu ma k'a fɔ ko transition daminɛra olu ka prise de fonction a bɛ fɛ k'olu de ka kuma soutenir ou bien fɛ ka mun de. En quelque sorte. Quand lui-même dit que 9 mois kɛra fufalaki. Vraiment ce sont des questions. 9 mois min ye bandaw ni voilà ko pratiquement ko jamana kun paralysera. Front social kun ka ca. Donc ko 9 mois kɔni ko baara ma se ka ko. Donc maintenant, ou quand on a vraiment souffert, comprendre parce que moi je dis, on me trouve à 10 000 souvent qui s'excitent là. Je crois qu'ils ont l'occasion pour aller dire à la CEDA au moment où fait. Mais moi je ne pense pas que mon d'abord fait négatif à la non va beaucoup de volonté de dicter peuple. Moi je pense qu'au final c'est un moment opportun. L'élection sera en bébé baraga ni délai c'est d'ailleurs de fois à tout poser mon mari réellement qu'à faut baraga ce nous rend là ça alors déjà avec des négociations qu'on a là il y a des maté jamana jamana massa mais à ce qu'on dit force spéciale mon n'amé qu'à créer bi Afrique qu'à terroriste ou quel on est président qu'à surumbe qu'à temeni awa ouvert kala min kama n'o ye kɛlɛ ye dɛ ka se ka jamanadenw lakana n'u bolofɛnw ɲinɛ bɛ ka ko kɔ k'i ɲɛsin ayiwa fanga yɛrɛ nimayɔrɔ yɛrɛ masakɛ. Il se voit pas plus tard qu'hier. N y'a fɔ dɔ ye n k'an bɛna hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ kɔnɔna la peut-être an bɛna fɔ an dɛmɛbaga jɛkulu ye force spéciale antiterroriste u ka créer dabila farafinna quoi u b'a kɛ force anti-push. Anti-push. Force anti-push. C'est-à-dire u ka force dilan force min ka baara bɛ kɛ sisan ni mɔgɔ min dangari fanga la. Donc waati ka d'u ma. Bon a ye dangari fanga la. Donc tile 2 b'a bolo aw ka président la bila a nɔ la. Ou bien n'a bɛ kɛ mun ye a bɛ ko ye. Parce que i souffre. Vraiment c'est difficile. Vraiment a tɛ se ka ɲɛfɔ quoi. C'est-à-dire ni mun fɔ n bɛ segin a kan. C'est-à-dire a fɔra ko fanga quel que soit l'état d'un régime il ne serait justifié une prise de pouvoir par les armes et par la force. C'est-à-dire ni yɛrɛ sɔnna démocratie ma k'i e bɛ démocratie de kɔnɔ. Donc a na c'est-à-dire k'a fɔ ko don dɔ la ten e bɛ wuli ka na fanga tranquille parce que Isufa n'o lajara c'est pas pour dire on a opté pour le régime démocratique c'est pour que a kana kɛ la loi c'est-à-dire mɔgɔ min bɛ se mun na don min na o ka taa a loi dicter o n'a kɛra o ye armutigiw de fanga b'olu de la donc chaque fois u bɛ fanga dafɛ chaque fois u bɛ fanga dafɛ donc jamana dun instabilité ka jugu jamana ma fo k'a dama tɛmɛ donc an bɛ instabilité kɔnɔ donc o c'est ce qui fait que hali Mali problème mɔgɔw bɛ ka taa ɲini yɔrɔ jan a problème fanba daminɛra 2012 aya ka coup d'état voilà aya ka coup d'état problème daminɛra mais souvent moi je vois que mɔgɔw bɛ analyse kɛ u bɛ ɲina u b'o pan wɔrɔ kunna ou bien n t'a dɔn ou bien ils font exprès pour que parce que problème n'a daminɛ don n'a ma dɔn pour que fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la a ka gɛlɛn quoi parce que problème i se ka na problème sɔrɔ k'i b'a ɲɛnabɔ a camancɛ la c'est pratiquement difficile maintenant force antiterroriste yɛrɛ ka baara yɛrɛ mun c'est pour que terroriste minnu bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ pour que ka dankari la ou bien n'u bɛ fɛ ka labɛn jugu kɛ pour que k'a kɔn u ma mais pratiquement Mali ta an est la parfaite illustration la Guinée fana ta kelen filɛ parce que force spéciale de ye bon vraiment souvent a kuma ka gɛlɛn parce que
mɔgɔw jigi olu minnu ye n'a fɔra olu de bɛ dankari fanga la à tout moment a bɛna kɛ problème fanga dankari Isufa a kɔlɔlɔ de ka ca kuma mais même quand tu prends le cas de la Guinée par exemple un pays voisin bon mɔgɔw b'a essayer k'a fɔ wayi a ye constitution tripatouée effectivement constitution tripatouée la bon n'a maintenant tripatouée jusqu'à ce que forcing kɛra fo ka na se troisième mandat ma moi je pense kɔni kalata kɔni de kɛra ka se sinon mun kɛra en amont o ma ɲa constitution kɔni bɛɛ b'a dɔn constitution c'est à dire n'i y'i kale constitution kan a man kan i k'a tripatouée ka k'i sago ye donc conséquences bɛ se ka bɔ a la quoi voilà mais nin fɛnɛ conséquences aujourd'hui je vois que beaucoup de gens surtout en Guinée sont contents ils pensent qu'ils ont été libérés mais on dit que le temps est le meilleur juge donc on verra par la suite nous ka hɛrɛ de bɛ na nous yɛrɛ de ka hɛrɛ de bɛ na donc olu yɛrɛ de b'a dɔn non vraiment sonden fa an ka force ninnu na il est temps que solution ka ɲini parce que même américains y'o de fɔ ils peuvent pas continuer à investir dans les forces au lieu que u ka mission régalienne mun u k'o kɛ donc olu bɛna ko wɛrɛ voilà souvent a bɛ mɔgɔ lasiran dɔɔnin voilà donc an k'u kɛ force anti push quoi voilà donc peut-être an b'u bɔ terrorisme on va les former k'u bila kɛrɛfɛ k'a f'u yɛrɛ donc ni mɔgɔ wɛrɛ coup d'état k'a ka to olu bali mais u yɛrɛ kana kɛ dɛ wala kuma b'o de kan président ale bi ɲininkali kɔnɔna la an y'a ye min ye an ka golomasilentiri sɔrɔsilakaw ye polisilakaw ye u ka kɔmana bolo tunlara kan tout à fait u taara labɔ kasoba kɔnɔ u yɛrɛ ka fɔli la u kɔntana kosɛbɛ hali ni a problème bi k'a fɔ ko a seginna ka taa o kumaw fana bɛ fɔ la président nin bɛ mun de yira jamanadenw na sisan nin man bon hakili ma dɔɔnin voilà non vraiment ye mun fɔ a vendredi an bɛ siranna dɛ parce que a kɛra sababu ye a y'an hakili jigin salon na wagati min na don o don i bɛ bɔ kuma dɔ la i seginni so yɛrɛ tun bɛ gɛlɛya parce que i bɛ bɔ ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ bɔlɔn fɛ i bɛna sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔla falen don wagati y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kun menacelen don kojugu donc don o don mɔgɔw ni kun bugu i ye min fɔ i fɛ taa vendredi nin fana hakili jigin o la on a tout d'un coup les gens ont vu les hommes en uniforme u bɔra GMS la polisilakaw k'u kunda kasobonba kan bon les faits sont connus i yɛrɛ da sera a ma sa parce que mun bila ka waleya kɛ o dɔnnen don mais non seulement problème yɛrɛ mun ye a ko sugu bɛ jamana lasiran quoi parce que i bɛ jɔ ko dɔ la comme olu ɲugu bɛ na ni ɲaga ye parce que olu kun ka ca cogo min na ni force dɔ fana kun ye hali la ka fɔ hali kisɛ tɛ sanfɛ a kun bɛ kɛ tiɲɛni a kun bɛ se ka dégénérer voilà mais Dieu merci par la force des choses solution sera ka sɔrɔ a la jusqu'à ce que mun yɛrɛ minɛra fo seginna ka taa la mais souvent dɔ bɛ a ka kan ko yɔrɔ fɔ k'o yɔrɔ préciser u ko k'u m'a labɔ dɛ u ko ko kuma minnu bɛ ka fɔ de gauche à droite n'u ka syndicat ka communiqué caman lamɛn olu bolo ma taa labɔ u ma taa labɔ u ma mɔgɔ bila k'a labɔ donc k'u ka préciser parce que nin ko fana n'an m'a fɔ ni a si ye a fond de commerce cayara quoi parce que moi je pense que ni jamana bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ ni problème posera a bɛ fɔ ko il faut gérer avec tact quoi i kana taa i dusu fɛ ou bien pour attiser la haine bon parce que ɲɛ bɛ dɔw ka lasiritan u bɛ ka police dɔgɔya kojugu c'est pas comme ça un pays qui est fragile ni ko kɛra n'a ma bɛn hakilisigi de kɔnɔla la aw bɛ kumaw fɔ ɲɔgɔn ka sɔrɔ aw ma dusu bila hakili voilà donc c'est ce qui a fait que i ma gouvernement ka communiquer comparativement aux gens qui pensaient que communiquer ni ma fariya a communiquer diyara il fallait jouer à l'apaisement parce que ni policiers ka kuma jateminɛ on a compris qu'il s'est décidé i b'a sɔrɔ ko n'a sɔrɔ kuru dɔ de b'u kɔnɔ a mɛnna u bɛ fɛ ko fu siri o ko dan na bon n'i y'o ye en tant que responsable i tɛ dusu donc i b'a essayer ka situation apaiser vraiment minnu bɛ ka kɛ fond de commerce ye u ka b'o minɛn ninnu kɔnɔ le pays est déjà fragile n'a ma ɲɛ u ni ministre de la sécurité yɛrɛ bɛnna la parce que ko syndicats ni même policiers minnu bɛ retraité o kumara jusqu'à ce que Oumar Sambake même a décidé ka taa nɔ la mais cette fois c'est avec des conditions a u k'u ka taa n'a ye gendarmerie de la donc moi je pense que ça c'est un début de solution mais au-delà de tout ça u b'u bolo ɲɛsin yɔrɔ dɔ fana ma ka kan k'an bolo ɲɛsin o fana parce que dans un pays souvent an bɛɛ de bɛ impôt sara c'est-à-dire an bɛɛ de ka wari bɛ don jamana la souvent les gens oublient cet aspect même en même goudron kan an ka wari de b'a la koyi
Donc on ne peut pas se permettre aussi fene ka akenyin kama milliards fene engloutira fin mununa kamo la chou ka to lu voilà ça aussi on peut pas laisser ça aussi de la rapport de fana ye maaw wele va très bien ka ni la ka ni roina voilà ali na bo de la justement kalo klecha tan fly justement fali na bo voilà de ka wele fana la justement bon mo mundu wele ou te jamana wele kono bien donc fene ka kan u ka nyinin ka parce que no fana kolokolo la et ça na tani do fana mo la wele ka bla o la do donc ça c'est pas bon donc vraiment il faut comme a ko be kribu na ko ka il faut situer les responsabilités. Ça fait impliquer même les civils. Les civils sont impliqués. Bien sûr. Parce que voilà, donc maintenant, je vais les impliquer. Voilà. À toi dit, un vice-président du CNT. Un ténor fait la téléva Foko. Coup bête Djema Kando. Peut-être c'est comme ça. Parce qu'il y a ordre dit. Donc vous assumez. Donc moi je pense que quand on va voler à Kumala, on va voler Bekalame. Donc pour que Kirika teme à Kirito. Pas d'abord Kirika Kakula. Pour que nous on a souvent voulu qu'on a gagné Djemana Konaldi. Mais vraiment Mokoka Sabali, Niedoka la cellule mais ils ont été trop violents avec les policiers. Bon moi je pense que Malito au niveau de la Bible. Malibe Rona, amé ñoko negandi kono malibe Rona bi amé doucement jode kono pour que jamana nga seka basi o neka famille to wala quoi voilà suna ko kra vraiment galera ambe sirana parce que mo on da ko seka labama mais ni ala be mun o te tien solution sera ka sura la am seka fa l'insanté ko sibe amé mo say fo ka barkanda au président ke refo ki barkanda ko sibe la sine be jara mouvement nyamadu minnu ka wuli ka jɔ démocratie a ti tiɲɛ a ti démocratie ka kɔkɔrɔma don jamana in kɔnɔ yan lasina bɛ jira MPCD yɛrɛ bi aw ka wuli ka jɔ bi n'i ye a sɔgɔli CEDEAO ka visite lajɛ Mali kɔnɔ ka Mali yɛrɛ bɛ baaraw bɛ ka sumaya cogo min na bi aw yɛrɛ au sein de a ka mouvement yɛrɛ kɔnɔ bi aw bɛ se ka mun de kɛ yaasa Malienw bɛ se ka danaya da u ka institution kan halisa parce que an b'a dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ fɛn caman de bɛ yen min bɛ daminɛ n'a tɛ se ka laban est ce que bi an bɛ se ka taa organe unique est ce que bi convention nationale a bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ ka bɛn date fɔlen ma wa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ok, d'accord. Voilà, sur ce point, au bɛ kɛ sababu ye n bɛ président kɔrɔ dɔ ka kuma fɔ an bɛ président kɔrɔ dɔ de la k'a fɔ. Dans un pays, il ne suffit pas d'avoir des hommes forts, mais il faut des institutions fortes. Voilà. Donc maintenant, ni institution, ça dit nous ou ça dit ma fallu nous va gringo sebe. Aga gelen dangar ka kula ka. Mais très bien, moi comme il y avait institution nous bla en place. Au lieu de avec la institution fagaya ou ça dit qu'on follow tout quoi. Parce que institution qu'on a bara tableau de bala. Donc ni te bara que nous lui. Déjà quoi institution mais affaibli. On va la première institution présenter rete ça va dans tes carreaux là. Donc c'est veut dire il y a des problèmes. Maintenant pour que solution sur le problème là. Dorénavant soit une institution où c'est tout va falloir. Institution munumbi ni nafa bato lula parce qu'il faut appeler aussi les choses. Institution dobe mo ba kutu no ba ko. Par complaisance. Voilà par complaisance c'est le cas. Lu institution ka boy. Ou budget mu meduma. Je vois des institutions vraiment pour que lu ko sebe. Pour que anga sika garder fou nyana moke. Parce que institution de jamana yo. Parce que jamana kuluma ta jamana sigile no lu gakulu de kan. Mais no lu gakulu flena ka ko do sin karlendo ou be do sigile te kanya. Ça pose problème. Maintenant, et par rapport à l'organisation des élections, j'ai toujours dit ma position par rapport à ça. Organisation, administration territoriale, bien vrai que c'est une tira. C'est-à-dire, moi je me dis, il suffit un consensus pour l'organisation des élections. C'est-à-dire, même au consensus, je crois, beaucoup de fois, il dit que bon, que ce soit l'organe unique ou des organes. Des organes pour l'organe, voilà. Donc, tellement voilé. Donc maintenant, ni fait de ce que pour que on a fait kalata djélé. Elle va ni en fait en autre. Donc c'est veut dire elle m'a fait pour
fɛn proposé ale ma organe unique soutenu minnu b'a fɔ fɛnɛ ka taa ni système kɔrɔ nin a m'o soutenu il veut juste dire que n'an bɛnna mun na an ka taa n'o de Isufa ne yɛrɛ b'o très bien ne yɛrɛ b'o o bolo de kan an yɛrɛ mana bɛn ni organe mais an ka to n'o organe mais n'a bɛ kɛ a ka kɛ dans le plus grand consensus donc parce que n'a ma kɛ consensus la chaque fois problème de bɛna bɔ a la mais Isufa yɔrɔ dɔ fana bɛ yen il faut qu'on le dise parce que an tɛ segin o fɔli la dɛ même CEDEAO ka protocole dɔw yɛrɛ la n'aw bɛ fɛ ka taa kalata la même aw ka sɛbɛn dɔw bɛ yen minnu b'a to aw ka se ka kalata jɛlen kɛ kalo 6 ka kɔn n'a ma maga olu la a tɛ se ka maga olu la bilen quoi donc olu tɛ se ka réviser bon maintenant ni kalata tɔ siɲɛ joli o CEDEAO ka protocole d'accord dɔw yɛrɛ maintenant par rapport à nos experts ici pardon minnu fana bɛ organe unique ko ɲɛdɔn olu fana de fana kun y'a fɔ ko pour que an ka organe unique ka se ka don ba la kosɛbɛ a ko an ka sigi ka kɔn kalo 9 yanni kalata cɛ parce que la répétition là elle est pédagogique parce que fango yɔrɔ fɔ pour que mɔgɔw k'o faamu mais notre position au sein du MPC, c'est-à-dire nous prenons un consensus par rapport à cette situation. On a kalata la. Ni an précédé nos cours là, an précédé nos an ta kalata de la jola. On a bonne situation. Il se voit même ni a kuma tiara. Parce que anti-démocratie kono. Anti-démocratie kono, ça dit anti-démocratie kono. Souvent la gestion du pays ça dépend de l'humeur des rois du jour. Bon, dans un pays où c'est là où la démocratie, le président Kumadola, il reste au cas où doit être ici. Bon, maintenant, mais ni mots de Baokuna, vraiment mots ici. Béwado na tukumna. Bon, maintenant souvent la forme là. Donc les gens sont obligés à tout opposition sur dans la démocratie. Donc on a une situation le plus rapidement possible. Au débat en affaire. À la table d'Elinuma ka quoi. Voilà, mon magan ta kalata. Moi je sais pas de quoi ils ont fait. Alin kalata na sa mugan soro do mu hésiter. Voilà, fanga ala débat dit. Et mon do ragla ko lube ka na abla sa mugan o tira kai. C'est Dieu qui donne là. Donc vraiment on ta kalata là le plus rapidement possible. On a des institutions vraiment ceux qui sont ici mon nga ko so jamana ko do wakilu ke mon voilà MPC ka analyse be ke mu bi o ka yesa be ke mu bi justice be baram mina sisa yala dossier be ka dayele wa o ma be ka ke dossier gelo na sisa akwa kila mu yala maintenant problème est ramé depuis dimanche ni mo ko me siga ko la ko sele souvent Mali crié quoi. Parce que les gens se disent souvent avec d'ailleurs dessus be là là-bas ou bien au Kélé ou bien Faname quoi de la mort comme ka justice ma kono rodo la il va sur justice bon mais dom na ko bi comme pour que jamana yɛrɛ ka bon nola la lutte contre la corruption on n'a pas ka bon considérer quand il juge nécessaire aujourd'hui k'a fɔ ko don sera sisan dossier ba minnu bɛ jamana comme on le dit les dossiers brûlants parce que souvent c'est un secret pour personne chaque année rapport de bɛ kɛ structure de contrôle de biens chaque fois olu yɛrɛ de bɛ bɔ télé ni fɛnw na k'a fɔ ko tiɲɛni kɛra comme a dossier b'olu de bolo donc c'est le moment mun bɛ se ka di kiiri mɔgɔw ma joona le plus rapidement possible pour que kiiri ka se ka kɛ o dossier ninnu na mais maintenant o kelen filanan an bɛɛ bɛ fɛ kiiri ka kɛ jamana kɔrɔ de bɛ jamana fɛngɛ mais Isufa il faut que nous évitons aussi la chasse aux sorcières la chasse aux sorcières est mun n diminen don dɔ kɔrɔ a mɛnna ou bien dɔ tun bɛ fanga bonda kun a mɛnna o tigi commandant ye ka dossier dɔw labɛn a kan moi je pense que o kɔni de ma ɲi a ko sinon kiiri kɔni vraiment kiiri ka kɛ jɛlenya kan o la bɛɛ pɛrɛlen don k'a fɔ k'an ka kiiri bonda ko mɔgɔw dɛmɛ o la pour que kiiri jɛlen ka kɛ mais bin kana kɛ maa kan parce que maliyɛn bɛɛ an bɛɛ ka sariya ye kelen tout le monde est comme on le dit tout le monde est sujet de droit bɛɛ bɛ se k'a kiiri ma a ma bon kiiri ma mais a ka kɛ vraiment jɛlenya kɔnɔna la o de ka d'an ye kosɛbɛ voilà. Awa président kulu bɛ ni ka se tiɲɛ kan min ye mouvement MPCD ye bi bi na jamana taabolo aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo ji ka se ka hakilina di jamanadenw ma la Isufa comme un croyant c'est-à-dire i kan ka toujours ka espérer quoi c'est-à-dire a mana gɛlɛya cogo cogo i bɛ se k'a fɔ ko a bɛ ɲa donc o de kɔnɔla kɔnɔ il faut toujours garder l'espoir
donc an b'o o espoir de kɔnɔ toujours nous osons espérer que même ni fɛnw bɛ ka taa cogo min na a jigi wariw bɛ ka bonya n'a jigi fa ye il faut appeler aussi le chauffeur donc mais avec tout ça an bɛ da Ala la donc an bɛ da maa minnu b'an kunna tout en espérant que an sago ye mun ye o bɛ se k'a sɔrɔ don na nataw la souvent ni mɔgɔ fana n'i jigira a tigɛ la diɲɛlatigɛ la i tɛ mouvement kɛ bilen parce que tu vois du noir un peu partout donc c'est ce qu'on veut éviter on veut toujours faire croire aux gens que c'est vrai il y a des problèmes a ka ca yɛrɛ parce que Mali ma deli ka fereke ka tɛmɛ na mais hali bi an bɛ espérer don n'a nataw an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ dɔɔnin dɔɔnin jamanaw y'o kɔlɔlɔ sɔrɔ o kɔlɔlɔw ka jugu ni olu sera ka wuli pourquoi pas an yɛrɛ tɛ donc Ala k'an yɛrɛ wuli an bɛ laɲini nɔfɛ mais Ala sɔnna sinon le tableau n'est pas reluisant voilà le tableau président a bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn waati la ka waati MPCD ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn foli ani kumakan laban ok d'accord waati y'an kun vraiment n b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ Yusufu an b'i fo kosɛbɛ ka Keriba fo a bɛ fo surtout aw bɛ cɛsiri na n b'aw fo baara la kosɛbɛ donc n b'aw ka technicien fo n'o ye aw ye o t'a la ye y'o ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i la ka mouvement populaire pour la consolidation MPCD militant cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ voilà Keriba Samake an yɛrɛ bɛ président fo ka waleɲuman dɔn laseli bɛ jara ayiwa halisa an ka laseli kelen bɛ n bolo o de fɔ maaw ye n ko halisa radio fréquence 3 an bɛ bɛɛ de ka bila la yan radio in bɛɛ jɛ don an kɔni an mago bɛ dɛmɛ na dɛ Isufa courant facture olu cayalen don an bolo kan yan n y'o de fɔ ni maa min nana ɲɛmɔgɔyaso la i bɛ se ka dɛmɛ kɛ o welemada o b'an bolo k'o di baɲumankɛw ma sanga ani wagati a man d'an si ye don dɔ la an bɛɛ ka fɔ radio in kɔ courant facture o cayalen don an bolo énergie dun ale dun tɛ kala ko ma ko minnu b'a fɛ ka weleli kɛ a bɛ se ka weleli kɛ an ka ɲɛmɔgɔyaso la yan 76 39 55 64 ni i ye dɛmɛ min na s'an ma a bɛ diya an yɛrɛ ye an bɛ foli di bɛɛ ma Ba Jasadu Tarawele bɛ Mayamugu projet la Madame Mayiga Kajatu Bankura ale bɛ Torokɔrɔbugu Urisi ale bɛ hippodrome na ka fara lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Amina Bamako fo farati an ka foli ba kosɛbɛ Amina Sidibe Bakuma Sidibe n ka foli ba ye kosɛbɛ ka foli di Madame Jara Jɛnɛba Jara ma n tɛ se ka n tɛ ɲinɛ Madame Kulubali n ka foli ba ye nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ne kɔrɔkɛ Kɔnpol o b'a kan n ka foli ba ye n kɔrɔkɛ Malmu Touré monsieur Touré n ka foli ba ye kosɛbɛ Madame Touré n ka foli ba ye bi sɔgɔmada in na ka foli belebele ka tɛngun a tɔgɔ di bɛɛ lajɛlen na maa ma n'a sɔgɔlen mana sɔgɔlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ baw n tɛ ɲinɛ ko n ka foli bulon sɔgɔlen na Mamadou Touré n ka foli ba ye monsieur le maire Musa Bagayogo Jikɔrɔni Para an b'a fo monsieur le maire Silamini Danbɛlɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya d'a ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka kunnafoni ka walawala bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ a kɔnɔ bi sɔgɔmada in na micro juru Keriba Samake Yusu Kone Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele aw k'an bɛn sini inchallah o bi taa an b'a ɲɔngira ka wele k'an sɔrɔ 77 16 65 17